Kabako siga t'a la i ka dɔn k'a fɔ ala ma hinɛna Tara Buwarɛ la. Tara Buwarɛ kun bɛ bɔ i ka dɔn Segu marabolo la Ɲɔnɔ. Ɲɔnɔ dugu min bɛ yen n'an ko yen ma Molodo. Tara Buwarɛ kun bɛ bɔ Molodo. N'i ye Molodo kofɔ, i ye bamanan dugu kofɔ. N'i ye Molodo kofɔ, i ye seko ni dɔnko dugu kofɔ. N'i ye Molodo kofɔ, i ye cɛsiri dugu kofɔ. N'i ye Molodo kofɔ, i ye Ɲɔnɔ baarakɛ dugu kofɔ. Ne yɛrɛ ka karamɔgɔ dɔ bɛ bɔ Molodo, an k'a ma karamɔgɔ Dɛ Tarawele. An b'a ka foli sankɔrɔ ta kɛnɛ kɔnɔna na su in na. O kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ Tara Buwarɛ bɔnna minnu bɛ i k'a dɔn Molodo bamanan, an bɛ foli ni tanu ta k'a ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma su in na. Arajo tɔgɔ ye ko Sahel FM. Nin tuma na Mamutu Tarawele Mutu Sɛnsɛn ani ɲɛfɛrɛ ni kɔfɛrɛ sɔgɔnbanna Fɔnbabugu kulu sanfɛ, an bɛ foli ta k'a ɲɛsin u ma. Olu ni fiɲɛ sumalen bɛ ɲɔgɔn na ye, sabu n'i sera olu ka yɔrɔ la, a b'i komi i bɛ dɔn wɔlɔkɛ min ka kulu la. I ka dɔn k'a fɔ u lafiyalen don, fiɲɛ sumalen bɛ fifa ye kosɛbɛ. K'a k'an ka foli lase dɔgɔnɔ minnu bɛ kulu la yen, k'an b'u fo, fila minnu bɛ yen k'an b'u fo, bɔbɔ minnu bɛ yen k'an b'u fo, bamanan tɔ minnu bɛ yen k'an ka foli bɛ s'u bɛɛ lajɛlen kelen kelen la ma su in na. O tuma na nin ye cɛfɔli ye, nin ye an ni o karitɔ ɲɔgɔn na ka wale ɲuman dɔ ta k'a ɲɛsin an kanu ɲɔgɔnw ma minnu ɲɛna an ma kununko ka se bi ma. Kuma in bɛ si dɔn. Minnu ɲɛna an ma kununko ka se bi ma, ka wale ɲuman dɔ foli ta k'a ɲɛsin u ma. Ba maa man ca, ba maa man ca, ba maaya tiɲɛna, balimaya tiɲɛna, sinjiya tiɲɛna, teriya tiɲɛna. An ka taa. Ba kanufɛ kɔnɔntɔn kɔfɛ kɔnɔntɔn, ni maa min y'i kanu k'i k'a kanu. Ba n y'o de f'i ye, n ko kanubaa man ca bilen, dɛmɛbaa man ca bilen, kɔkɔrɔdonbaa man ca bilen. Ko ne ko kanubaw ni su, lamɛnbaaw ni su, yɔrɔ surun ni yɔrɔ jan, maa minnu sɔgɔlen bɛ an na. Arajo ye Sahel ye 89.1 Yirimajɔ. Ala danamaw bɛ min, kanubaw bɛ min, kɔkɔrɔdonbaw bɛ min, ko ne k'u ni su. Ala ba ko ne ko Sunkalo Kulubali ni su, Jaramuso ni su, ko bamanankɛ terentan dɔgɔra ne la, Amadu Kulubali. Bamanankɛ kun dan bɛ Marseille ntɛnɛn na. Bamanankɛ ni layidu y'i dogo a damana dɛrɛ. Ne ka émission in k'a diya diɲɛmaa ye, Amadu Kulubali jɔyɔrɔba kun b'a la. Cɛba in ne bila ɲɛnafin na. Saya tɛ maa to, saya tɛ maa to tɔgɔ b'i la, t'i to ko jamu b'i la. Amadu kun ye fantan bolokolo hɔrɔn sɛbɛ ye. Fɛn kun t'a bolo, nka a ka hɔrɔnya tun b'a bolo, a ka danbe tun b'a bolo. Amadu i da saya ye. A bɛ hakili jigin Ayisata Keyita la. Ko ne ko Jata ni su, Aminata tɔgɔ fila ni su, Umu tɔgɔ fila ni su, Umu Kulubali ni su, Umu Jawara ni su, Madamu Jalo. A bɛ ne hakili jigin Wulenikaw ka Banbera la. Banbera taar'i da, mori ni kala taar'i da. Wulenikaw ka Banbera ye ne bila ɲɛnafin na. Ale de kɛra maa gale ye min y'an sɔn dugukolo la Bamakɔ yan. A ma dan o ma, ne ka mobili fɔlɔ sababu Bɛlɛdugu Sedu n'a kɔrɔkɛ Moribo bolo, a sababu bɔra ale la. Sedu Jara, Moribo Jara, n ka foli b'u ye bi. Olu fɔlɔ de ye sennaanimafɛn d'an ma Bamakɔ yan 2018. Lala ni Habiden y'i dogo anw na lalabi. San kalo filanan 2019 ka bɛn a tile 10 ma, lalabi y'an sɔn Mercedes 190. N bɛ to k'o de fɔ maaw ye, adamadenya tɛ foyi ye ni maa ye min kɛ i dan ye ni ce ye. Voilà. Dɛ Tarawele y'an sɔn 2022. Arafukati la ko 2008. An bɛ ka boli min kɔnɔ bi, Bosomori y'o d'an ma. An ko a ma Sɛki Mahamadu Famanta Bosomori dɔnnifintigi, a dalen filɛ Kabala université kɔfɛ. Morikɛ tɛ taa, a tɛ maa ci, a bɛ se ko la, a bɛ se ka ko dilan. Ne n'a taamana n'a ye janjow kɛ, n b'a dɔn cɛ min don. Diɲɛ bɛ girin n'a tɔgɔ ye, musow bɛ girin n'a tɔgɔ ye, cɛw bɛ girin n'a tɔgɔ ye, ko Sɛki Mamadu Famanta. Dɔnnibaa man ca bilen, dɔnni fɔbaa ka ca da la, karamɔgɔ man ca, dɔnnibaa man ca, mori man ca bilen, maa mako dilanla man ca bilen. O de la ne y'o de fɔ n ko Bamakɔ dɔnnibaa fanba kɛra fura feerela ye, nka ka mago dilan a maa man ca bilen. Kabi dɔnni kɛra suguba kɔnɔ jagofɛn ye, bɛɛ b'i ta feere i ka feere cogo, i ka san cogo la. Ne ko dɔnni banna. A bɛ hakili jigin Bɛlɛdugu bamanan na, Abilayi Kulubali ko don, Zawakati morikɛ ko don, cɛfura duman tigi ko don, gɛrɛsɛgɛ teliman sababu tigi ko don, manjɛtulu tigi ko don, Abilayi Kulubali i ni su. Dɔnni fɔli da la a tɛ maa kɛ dɔnnibaa ye, n'o tɛ n'o don an bɛɛ bɛ se ko dɔ la da la, nka est-ce que bɛɛ ye dɔnnibaa ye wa? An bɛɛ bɛ se ka mako dilan wa? Mako fɔli da la n'a dilanni kelen tɛ. Amadu de ko ka ni su. Yiridiri yiri nkɔmɔ ka maninfin mako dilan, Amadu de ko ka i ni su. A bɛ hakili jigin Amidu Hayidara la, dalen bɛ Kongo moriden fɔlɔ min ye ŋɔni bɔ ne sen na Bamakɔ, Amidu Hayidara don. Ala filamuso cɛ ni su, Keyitamuso cɛ ni su, Amidu Hayidara i ni su. Ko ne ko moto sɛnsɛn n'a furumuso fila ni su dɛrɛ, ɲɛfɛrɛ ni kɔfɛrɛ k'u ni su. Ba an b'a bila yan, an bɛ nɛgɛjuru dayɛlɛ.